Donc, merci. Sergi Kanbra, Mohamed Jabira, toujours il est là avec Artisou Chamambia, Chamambia, Amena Gerola Kapmadouma. Ça va? Ça va? Média, Facebook en direct. Ouais. Non, il faut jamais la vidéo. Oh, bien, on est bien en fait, il est roi. Bien en fait, il est bien en Isondia. C'est-à-dire qu'on a président, on a Bobby, on a qu'on a Karama, c'est-à-dire qu'on a même Mali autorité, fameux Jijou, fameux programme Rufo, on a Sergi Fanny Bella Jelefo B, bien à Seware, bien à Sele, bien à fêter, nous sommes déjà dans. Comment est la solution terre roi? Si vous voyez mal à faire un can roi. Ala vraiment à la fou. Bien à Sirigi, bien à Sirigi, va Jabate, bien à Kaladula Sango, vraiment Malendo, Anichani Barati. Ça doit être matin, moi. C'est bon, moi. C'est bon. Attendons-moi. Donc, comment faire pour la banque? On a oué Sirigi. Mali Bédéga Sirigi de Gonessa. Maliens, assalamu alaikum. Ambe foli bla jamanaden kelen na be Mali kono ani Mali koka Malien sigme yoro ni wati naka ouverture media bololo siraw laje. Anga chaîne YouTube an anga page Facebook ambe an kanuba be foka be wala nyumandon. Aw munu be ko aw bi kan laje nazara jamana wala wati na France. Foka tabla Angleterre nununa an Belgique anga foli bla aw beye. Anga foli bla mamunu wana sigme Espagne jamana kan wati na Mali naka demaya anga foli bla uye. États-Unis jamana an Chinois jamana ni Japon jamana anga foli bla awye. Malien munu fana be Afrique kono ambe aw fana foka aw wala nyumandon munu fana be Mali kono ya ka takay fo Kidal Kulikuru mara Sikasso mara ani Segu mara foka ta Mopti Tombouctou ni Kidal ani Gao anga foli bi saw be kelen ma Malien biye tarata dunya ambe décembre kalo kile muga ani kononto la 100 bafla ani muga amba fo alibi kalo yin ala ka hera ko nyumandi ambe kelen ma aw ga jamuga mandi ni o Cherno decrypt ko Cherno ka wala aw ye jamuga mun be ka sigira aw jamana denw ye kuna foni mun be ka bi aw ka jamana kono ni o ba Mali bay anda ka se anafamo ma ka se ka wala aw ye o sababu la an ngeme ka munta bi o ye sujet griman badamado ye kuma mun be ko anya men nisoja ku bala iba fo niso goya ku bala chuko muna Maliens a be kuna foni ye anda mana se ka se munuma ana ulu wala aw nyina en temps réel jamuga yi a jugoroma tontolo do par boisson W7 ambe boisson W7 mi baw fo ana fere baw ambu be fo ko wala nyimandon ka fo boisson yi albi ala ka barka douala ala ka boisson yi kutanya albi Maliens namboro lambi do sujet kono ambora ka kuna funi me ala ti watin damado bo Habib Thiam Maliens ko justice ya awele ko mandat de dépôt dara Habib Thiam ka shuro Habib Thiam mun na ko mene ka plateau ka shuro tout près Maliens Habib Thiam anya wuliga jo sabati ka le kun nun kera kunjumena am se ka mun de foala anda bina se o ma ka se ka wala awye namboro la am taka Sirigiba Jabate Sirigi Jabate ni ya toko fo Mali kono ani Mali koka donné do ka sababu ke aka dongli da chugo ye Tumani Jabate ale dengedo Maliens ko Sirigi blala Sirigiba Jabate blala anya wuliga jo sabati o ko munu vanana ka se ka bokuma funu kalama Sirigi blala kunjume ngama anda bina se o de ma ka se ka o fana wala aw ye bamana kan chenina be ka se ka family soro ko nuna o kono nana amina profito la ka se ka roi 12 wele ni o ye Basiri Dambele ale Sirigi kanuba belebele baye anga Mali entrepreneur barodo amina ale wele ka nyinga sabula ale re de wuliga jo sabati ka ta Sirigi ta fo Bamako kaso bombala ni ngata na ili watina amina wele ko nun kera sra munka afana dana se anafamo mako wala ye o ko ve Maliens ngeme ka wele li bla Dusubalo o ya an yere ka artiste awakli bala ka fo wati munanye talike ka ta yanfoila ni o Sikasso mara ye abora ka ye on ye soirée culturelle munni anya passer yanfoila dugu kono Maliens anga Mali dungli dala dobe demseni do talambala abisi wasoro dungli la kosobe Dusubalo ay nere chorno ka se ka foli duma fonye Maliens anya yamaria ta ka jira jinye mala ka fo amina jugoroma tuntu an se ko Dusubalo ka kula ambake ngatike awko Dusubalo ale fana ben krefe ya mina kuma dama ka foli kan bla yani anga do sujet kono Dusu salamu alaikum wa alaikum salam sumo be tarfendi la kon ay fostana ira makime chuko munabi foli kan do bi bolo ka nyeshi Maliens mawa yani anga do nyin al to kono okay Charno ajara ma fo folon auzubillahi minash tana rajim kasintana banga barula afoli ben kan ba bela jeli Mali kokan ani Maliens
nga foli be nga fanu cɛna muso ye nga foli be wasolo nga den cɛmana musoma ye min bɛ mali kɔnɔ min bɛ mali kɔ kan nga foli b'aw yɛrɛ ye belebeleba y'aw ta ye. Merci beaucoup Dusu Ibalo. An bɛna tila ka don ɲininkaliw kɔnɔ maliyɛnw k'a jira k'a fɔ Cɔrɔnɔ décrypte ko Cɔrɔnɔ ka walawala an bɛ don kunnafoni kɔnɔ ko minnu b'an bolo bi n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na kunnafoni minnu b'an bolo dɔw man di dɔw ka di nka ni ala kɔni ye dugu da ka ban n y'o de fɔ n ka kɔrɔfɔ la diɲɛ don o don an bɛ kunnafoniw mɛn kunnafoni minnu bɛ yen ko a dɔw bɛ taa k'an yɛrɛ bolo dan a dɔw b'an se an dan na maliyɛnw a dɔw bɛ yen nɔ u b'an kamana gan kosɛbɛ nka an bi a bɛɛ sɛmɛ ala la ko bɛ yen ko a ɲɛna ko bɛ yen ko juguya nana walima ko bɛ yen ko kɛlɛ nana ko kɔnɔ an ka dɔn k'a fɔ laban b'a bɛɛ kelen kelenna na diɲɛlatigɛ in kɔnɔ o sababu la an bɛ tanu bila ala ye k'ala fo ka barikada Habib Thiam maliyɛnw surɔ Habib Thiam tun bɛ ne ka plateau kan yan ani Jiga Watara aw yɛrɛ y'a ye wa a y'u ka kɔrɔfɔw mɛn CDR cɛdenw don an ye surɔ émission kɛ u ye kuma caman fɔ Aras Baci ka minɛni na nka an bɔra k'a ye bi tileba in na Habib Thiam kelen in ko ale fana minɛna ko tɛgɛ dara ale ka k'a minɛ maliyɛnw ka taa an ka sariya baarakɛlaw kɛrɛfɛ mun de kɛra réellement an ye kuma in mɛn an ma sigi an ye kuma in mɛn a y'an san dan na an ye kuma in mɛn an yɛrɛ wulikajɔ caman sabati a ko la an bɛ se k'an bolo mana bɔ cogo min na a yɔrɔ ni ka se ka jukɔrɔma tonto kɛ mun b'a to a bɛ se ka kisi kaso kuma mun n'a bɛ ka fɔ fo ka bɛn bɛ se ka kɛ ko in na cogo min na nka maliyɛnw a labanna ala ta la nka an bɛna fɛn caman fɔ ko in kɔnɔ ko min bɛ k'a bɛna faamuyali sɔrɔ Habib Thiam na Sirikiba Jabate ale fana bilala an bɛna don Siriki fana ta kɔnɔ k'o walawala aw ye Sirikiba Jabate an ka Mali dɔnkilidala ba don Siriki bilala ka bɔ Bamakɔ kasobonba la mun na pourquoi Siriki bilala liberté la anw bɛna o de ɲɛfɔ aw ye an ni Siriki yɛrɛ ka avocat dɔw masala la u ye fɛn fɔ an ye fɛn minnu bɛ k'an ye faamuyali sɔrɔ a la an da bɛna se a nafama ma k'u walawala aw ka se ka faamuyali sɔrɔ Siriki bilakun na k'a dɔn k'a fɔ jamana in ko sariya jamana don k'a dɔn k'a fɔ sariya minnu bɛ k'a bɛna ta jamana in kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ ta anw maliyɛndenw de an da bɛna tila ka s'o ma nka yanni o cɛ n bɛ ɲɛsin Dusu Balo ma hali bi Dusu ouverture média la i b'an bolokɔrɔ bi i wasolon dɔnkilidala denmisɛnnin ye i yɛrɛ bɔra k'a ye Siriki minɛna fɔlɔ yanni an ka taa yɔrɔ jan Siriki kun minɛ Siriki Jabate minɛna an nana ye bi k'a bilala aw bɛɛ ye artistes ye donc mun b'i bolo ka ɲɛsin Siriki ka bilali ko la nisɔndiya jumɛn b'i bolo a la. Cɔrɔnɔ o ɲininkali diyara n ye kojugu an bɛ bunahadamadenya a domuni de kɔnɔ ni tɛ yan i bɛ lahara kosɛbɛ ne ni Siriki an bɛɛ ye fɛn kelen kɔnɔ kisɛ de ye parce que la ne duga ye adamaden su kunna i b'a fɔ wuli i ka ban su kunna kana fɔ wuli i ka bɔ mɔgɔ su kunna i b'a fɔ wuli i ka ban bɛɛ su kunna kosɛbɛ parce que la artiste ma bɔ artiste la i ka san sɔrɔ o i ma san sɔrɔ o n'i ye micro ta i jɔ jama ɲɛma jagoya i kɛlen artiste ye a bonyana ne ma an yɛrɛ kɛ k'a dɔn ko Siriki bilala sisan an sigilen bɛ i ka bureau kɔnɔ an ɲan bɛ a la Cɔrɔnɔ a waralen ne ma parce que an bɛɛ ye kelen de ye a diyara ne ye cogo min na ne tɛ se k'a fɔ depuis an bɛ so kɔnɔ an b'a kuma la a diyara n ye kojugu tellement que ne ye Siriki kanu depuis bi ma se depuis an ka sɔmɛ don min ne dusu ye Siriki kanu k'a mɛn k'a mɛnna dusukasi bonyana k'a mɛn k'a bilala o warala ne ma a diyara n ye kojugu n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn ye wulikajɔ kɛ n ka foli b'a bɛɛ ye. D'accord o diyara n ye donc Dusu n bɛ fɛ ɲininkaliw caman de b'an bolo bi nka an bɛna tila ka don Siriki ka kow kɔnɔ ani Habib Thiam o ye anw yɛrɛ kanuba belebeleba dɔ ye k'o fana minɛna bi nka yan'o cɛ anw ye wasolon taama an sera Yanfoyila an b'an profiter yan ka Yanfoyilaka bɛɛ fo Yanfoyilakaw ɲɛ b'an na diɲɛ fan tan ni naani fɛ an ka foli bɛ s'u ma an bɛ an yɛrɛ terikɛ sɛbɛ fo ni o ye Dawuda Jakite David an ka foli bɛ s'a ma Masine ka daw an b'a fo a n'a furumuso ɲuman ka foli bila capitaine ye capitaine Michel Kone an bɛ commandant fo an bɛ maire fo maire muso an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a tɔgɔ yɛrɛ filɛ ka bɔ kɔnɔ Maramu Kone Orokiya Sidibe an ka foli bɛ s'a ma ani an ka denfa ni o ye Umar Jan ye an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ka Yanfoyilaka bɛɛ fo anw ye wulikajɔ mun kɛ ka taa Yanfoyila Mali aw hakili b'a la n y'o de fɔ Dusu Balo de ye soirée culturelle kɛ anw kunna ka an ɲɛnajɛ wasolon volley la a don an kun nisɔndiya mɛn kosɛbɛ maaw y'a ye en direct sur les réseaux sociaux désormais Dusu Balo anw ka artiste don ouverture média ka artiste don wa an b'a ɲini an kanubaw bɛɛ fɛ an bɛɛ ka jɛ ni ka se ka jukɔrɔma tonto ɲɔgɔn fɛ nka yanni an ka don ɲininkaliw bɛɛ kɔnɔ Dusu n bɛ fɛ k'i kan bila i kan kelen bila fɔlɔ i k'a yira jamanadenw na k'a fɔ ko an ye Dusu ta an ye artiste denmisɛnnin ta denmisɛnnin min bɛ yen ko talan b'a la a bɛ se ka anw ka jamana kunkɔrɔ ta diɲɛ jamanajanw na don nataw la.
i kan kelen bila fɔlɔ. Iye alama ngana uye ya iye besalam aligo ala chonon jay mawte nyona dian lolo mawu bae nyona wa du suba balagano amadula yawa alima waladango amadula yawa amabani ye chonon jay fade ye molobali ye wasolo suno mimi ye ibado amase kuma mache ibamuile chonon jay kisoro bire masena dawu sababu zenasi awu sabutewa alima dusuko jigi fa chornon jay ala kanana u jawu sawla chornon jay jugute mamala e ka dunya mane maliyande jama aluni wulala de wula fola doye sufela makinyina chornon jay ini kle ala kle fola dowde wula dama fi nyina chornon jay ni ka buna dama de ko ayenko maude mako chornon jay mau bae so to suro be ngala kashi imbe ngasi nyere nyebe farajila kaba nangala mina million compte katima utika mo nyina ya famia ayra dama nyoko jamila million chama fara nyonga ma dima bi la kashi kana to jiga go nyina me mission na kana ndese kay ngari sa mali ayra boraka dusu amina jukura ma tonto anga artiste do mali artiste demsen do talamba de bala boraka kuma kamen ya kandi ninde studio kayne studio kono do bu kongla ka misenya ninda letay boraka kanfli sisa beyame abika kule ibito français ka mangame abika kule ibito japon ka akule kame ala malien amina dusu jukura ma tonto nyingal chama be mbolo mino tenku dusula wala sa ma se ka bo fenjama kalama dusu ka ko la joni yeredo ko bado ko munumbe ko andaka nga sama bi on ba fo dusu ka bisim la ouverture media kono anga foli bi se wasolunga bema yam fu la ka ambu fo dawda jaktina terimo ambu be fo ko wala yimando mina nyingal kelen tenkuila mi soro kana nga sujet do la no bora mi temenay mbi fe nga don dusu balu ere joni ibora jonu na ibi bomi réellement Cerno jaranye vraiment parce que la nega me bona damade iboro de ku kosobe ni nyina na jijongo ilabango bi kama na fili Cerna ne de dusu balu yi kabo sira juba o fana wasolu ngono ne wasolu kono yi ni sira juba bi frontière de la Guinée ani Mali dance ni togo dusu balu ni bebo sira juba ne fa togo suman balu mbaye alima dumuya ati temeninga ifurume wa ifurume dombi bulu dendi bulu folo ala ka den noy merci d'accord ko jarani donc malien wa rapidement amido l'arrestation de Habib Thiam kono folo Habib Thiam en korodo anga foli bi CDR jamakulu be man wati na mali kono ani mali koka malien an son mandi bi malien en kungolo a seme yoro do la yoro mumbe kan yere jabe ka tika Allah banga na exploser ko bi ka chaya ndala ko be kambi ka ye ko mumbe ka bi kan dabali ban Habib Thiam amana ka dimaya ufuku wali mandon shuro nyafo aw ye chomuna jiga watara anika fara Habib Thiam ka ubora nika plateau ka shuro aw era bora kai anyu nyinga komununa ko kunna kunye rasbach ni uyuka judi kana le soutenir mumba to sharia katika tukula ko sabula ko lubi sharia ko luye sharia moye uluti bla sharia nyefiu mali konya sababu la ambora ka Habib Thiam ka krofo chama me fuka tase émission kunche roma amali on klewe na nya me ka fo an welela ka kuma kan voye nga oya sorla Habib Thiam akumi tribunal la kaba on yimume an yere wuli ka just chama zabati ana yere nyon soro fana ako kale to kalaba a furumuso fe ulu ka dubi bangoni na nga to kalaba so mara ina anga finituku ku tarano ayre kundi amine kundo uya mine wati muna utarana e 13e arrondissement la nimafri kono na ko nyingalu chama mbe ni munu tenkurala ya ida ka fokai injure public dike injure public yo bamananga la makoro kam man ni publiquement kam man ni beda kono nana kayu dike
an go kuma i man ni beda kono wa mun de kera réellement an be fenga ko indon mun de kera o kono na malien Habib Thiam ya ira ka foka abina le redaka awakli bala ka fo ambal mamuso do ale bi France jamana kono ni atoko ko jene sukudugo ma chaman ba don réseaux sociaux ka fana bi réseaux sociaux ka o furuche ni o barmay ko o de nabi nywana o de plenty do akama anyi mume on go choko di ngo muni ker aka korofo la dundo kaya to kuma la dundo ay kuma do fo ni nga nyeshi barmama kuma mumbe kama ta barme jimisra ko barma ya gida ka fo kaya alin neni aya doya o ko sababu de la o ko barma na plenty do ale kama ningala yere ka korofo yi nga kale kon mbulu ale kuma mun boada abse ke dogal mad ngale bulo o nywana neni juguma bate wale bulo fana fura bala mun ba to ko be se ka sigi singa choko muna ka kla malion on yu kuma imenere ne sumana an sumana tonton sabula ni Habib Thiam bora nyu ka shuro anga yimo ningera alabi dunando kana mali kono kana ka bina ka gidu ka se ka soutenir ni nana so nga mu ni chorno dusu ka shika temeni beka we jume anana ituni ka fo buri ka jowla wati munani Habib Thiam yere kuma na nyanyi nga kuma na ko bi chokodi ako kabi commune 6 tribunal la ni mafi kono nana ako ko mandat de dépôt ko yo dale kanka ba o ba ira ka fo fura kunda la tuni o ba ira ka fo ko tara nyefe ka ba wa mandat de dépôt mun na daraka u ya ka jugement bla fo le 15 mars 2021 a malien ala ka bon nga barka ala ni ale de koko ke o kan Habib Thiam dembaya tikido muso babolo de umbabolo atame na fulo nyini na France akanumba o ya rasbachi de akoko minena ale a profiter comme avec vacances là ni nga seka na rasbachi ka seka na soutenir nga ko nana kale bolo ni ale masigi mun kama malien anyaye anga wulika jona nga nyini na afora kwa ka korofo la ko Habib Thiam bi vacances là vacances kanga che le 12 février ni mafi walma le 2 février de do le 2 février nga quand même mois de février kono na do vacances kanga che wa ira ka fo ni Habib Thiam ni amase France yani au février che akabara bi tien atara na fulu munyi na France nogo bi doa chamana aka na fulu nyini yo obi minala ka sababu ke jugement o le 15 mars a ala malien mali kono ya onde ko ngambi falambi bala mali kono onde ko ngo ambora damonzo shula onde ko ngo ambora ma bachamana onde somo furme nyoma iba so la trawle la kado furme jar la kado ma iba so la jar la kado be o furme sanu la kado ma iba so la sila kado be o tame furu turi la kado ma ito e jamana shila ni malite onde fiya itai ka fo shia woloma ko ka cha on fiya ito e malila ni yo e mali kono kosa ina anya kuma chama o meka fo ni shia numi nywana wa iba so la kodo ba koro ko mumbe ka jelinde sino onde fiya sunangu ya bia beni sabati be onga jamana ko mali on ni men yon zanda na kosobe ka fo ko Habib Thiam nana vacances la kana ka gudi soutenir o kata laba kasola dona o bina ta kalo flake MCA ko no Bamako kaso bombay a ala malien am ala fo ka barkada ni ngoyi sharia ko do andi se ka pan sharia ko ni sharia e mouvo ami to ko nga ka ko laje jinyama jolila fura be se ka sura la choko muna be be se ka na la choko muna ya fa be se ka ko la choko muna foka be o be se ka na ko no choko muna Habib Thiam nga se ka ta ka barala mali o ka siki ka laje chebi France depuis 1995 ni ma fle walma 96 kata na fulo nyini na o kan na ni wa choko ina ni na ka kono marsi o ya ka jugement ni o be ya soro kasola o ya Habib Thiam nga bara nyene France abulu ma ba don al naka gafe mumbe ko babulu France sigila no yera bi soma tienwa on ba nyini mamu ye plentidu ni o ye barmaye amba nyina fe albi kaseka yafa deli kafe aka wulika joke ngoy na mumba to foka bemina la kono chokomna o di ongal la nyini sabula atara fanga ka boloka sabula atara kodo ka ko mumbe ikira kuno fundila o ikira politique mo ikira mo ye itseka pa justice ni justice e mumvo on be justice ko foka o ka bara ke choko de laje ni fille dununa amseka kuma nga tange filima dola fafara ko mado tara ko ata plenyi amanjo ko tabulu laje nga malien anga sabali on va faire un sabali alibi anga tekere nyogoma jamana mbi yoro munal watina on n'a pas besoin de ça am rotenina
an mago tɛ na Mali kɔnɔ wallahi an bɛ se ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana in kɔnɔ an bɛ se ka fɛn caman kɛ bɔlɔlɔ siraw kan an bɛ se ka fɛn caman kɛ nka a gɛlɛyara cogo o cogo a laban ye fɔ ka bɛn de maa datugura kaso la cogo o cogo hali n'a tigi ye san 20 kɛ kaso kɔnɔ a laban bɛ bɔ nka a si bɛna kɛ cogo di a ka ko bɛna kɛ cogo di a ka baaraw bɛna kɛ cogo di wa ale yɛrɛ tɛ dɛ maa minnu d'a ma kɔ la ni o ye a furumuso a n'a denw ye olu ka ko bɛna kɛ cogo di ne kɔni bolo Mali kɔnɔ yan ko minnu ka jugu ɲɔgɔn fagaw ka muru ta k'a digi maa kɔnɔ walima ka taa dɔ balima ta k'a kan tigɛ nka n'a kɛra sira min bɛ yen k'a tigi ye fɛn fɔ fɛn bɛ yen k'a ma taa i jimi sira fɛ walima fɛn min bɛ yen k'a ye dangari i yɛrɛ ka adamadenya la n'a taara fanga ka bolo kan o ka ɲi nka hali bi ne hakili la fɔ ka bɛn bɛ se ka k'a ko kɔnɔ anw ka laɲini o de anw ye nin kunnafoni mɛn bi tiɲɛ yɛrɛ la a y'an dusukun kami kami tiɲɛ yɛrɛ la a y'an san dan na sabula a bɛ caman an b'a dɔn wa surɔ a bɔra ni plateau in kan n'a fɔra a bɔra ne ka plateau kan o dugusajɛ ne ye nin mɛn maliyɛnw wallahi a tɛ diya n ye an bɛ dugawu de kɛ nin ko in ala ka seliji bɔ a ko kan an bɛ se ka wulikajɔ k'a la cogo o cogo mun b'a to fɔ ka bɛn bɛ se ka n'a la an b'an cɛ siri o la hali bi bɛn ala k'o sabati an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka dusukuw ka seliji bɔ dusukuw kelen kelenna bɛɛ kan an ka laɲini ye mun ye maliko la anw bɛ si o de fɔ ala ka o sabati an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ wulikajɔ kɛ ka dugawu kɛ an kɔrɔ ye ni o ye Abibu Cam ye Jiga Watara n'a yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a yɛrɛ tun bɛ ka wulikajɔ kɛ ka taa ye nin ko in na inshallah an bɛ wulikajɔ kɛ a ko bɛ se ka da cogo o cogo la an b'an cɛ siri o la an kɔni ye nin kunnafoni mɛn bi vraiment a y'an san dan na maliyɛnw an bɛ dugawu kɛ an kɔrɔ ye hali bi ala ka ko nɔgɔya maliyɛnw nin de kɛra vraiment nin de kɛra an fari faga mɛ kosɛbɛ bi an fari fagalen don nka ni ala ye mun sabati ka ban an b'an jɔ k'a ko lajɛ a ko bɛna kɛ cogo min na an b'an sigi k'o lajɛ nka an b'a fɔ hali bi ala k'a ko kɛ hɛrɛ ye maa mun kɔni ye plainte n y'a fɔ aw ye an y'a mɛn ko Barma de y'a kɛ ni o ye Jɛnɛ yɛrɛ Sogodogo furucɛ ye donc ko a ko a y'a dɔgɔya a ka video dɔ la a ka kɔrɔfɔ dɔ la n'a bɛ ka kuma dɔw fɔ k'a y'a dɔgɔya wa a tilala k'a yɛrɛ furumuso fana dɔgɔya tuguni donc ko plainte donna plainte mun n'a donna a yira k'a fɔ finitigiw taara minɛ ni ka taa n'a ye fanga baarakɛlaw ka yɔrɔ la donc olu filɛ nin ye ka se ka mandat de dépôt ka se ka o da ka fɔlɔ yanni jugement cɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ kuma mun fɔra nɛni don walima nɛni tɛ donc jugement de bɛ se ka o ko prépare latigɛ nka mandat de dépôt kɔni dara ka ban donc an b'a fɔ ala ka seliji bɔ a ko kan a ko bɛ se ka nɔgɔya cogo o cogo an bɛ wulikajɔ k'o la walasa a bɛ se ka nɔgɔya yanni mois de février cɛ a bɛ Cam ka se ka segin ka taa France cogo dɔ la n'o tɛ a bɛ kɛ baara y'a bolo wa a ka baara bɛ sɔn ka tiɲɛ ala k'an kisi o ma n'an bɔra o la maliyɛnw an bɛ taa Sidiki Jabate Sidikiba Jabate bi maliyɛnw Sidiki bilala liberté provisoire o dira Sidikiba Jabate ma Sidiki minɛna a bɛ kalo damadɔ bɔ aw b'a kalama an yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ko bɛɛ kɛra an ɲɛna an ye wulikajɔ sabati a la ka se ka taa tribunal la ka se ka taa BIJ la n'o ye brigade d'investigation judiciaire an taara ko bɛɛ lajɛ yanni Sidiki yɛrɛ ka taa an n'a yɛrɛ kumana ne yɛrɛ Cɔrɔnɔ n'a kumana fo kɔnɔna na a ye fɛn caman fɔ maliyɛnw bi fana ye don dɔ ye an y'a ye k'a fɔ ko Sidiki bilala a yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔw fɛ an ye wulikajɔ sabati ka se k'a ka avocatw ka olu wele an y'a ka avocat dɔ sɔrɔ o y'a confirmer k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a bilala nka maliyɛnw a bilala kun jumɛn na a yɛrɛ k'a fɔ Sidiki bilala nka Sidiki ye caution sara caution o bɛna fɔ garantie o caution de kɛra plus de 15 millions de nos francs CFA $10,5 o de sarala caution na o bɛna fɔ garantie ani ka fara Sidiki yɛrɛ kan Sidiki yɛrɛ farisogo a yɛrɛ kɛcogo kan olu bɛɛ bɛ kɛ garantie ye ka fara 15 millions in kan k'a yira k'a fɔ olu bɛ to yen yanni fanga baarakɛlaw mɔgɔw ka don a la jugement waatiw cɛ a maliyɛnw an y'a ye k'a fɔ nin ko mun n'a kɛra u y'a yira an na k'a fɔ 15 millions mun n'a bɛna di 15 millions in tɛna di maa mun ni Sidiki bɛ ɲɔgɔn na 15 millions tɛna d'o ma dɛ 15 millions in o bɛna bila greffe de kɔnɔ o bɛna bila kɛrɛfɛla de la fɔlɔ ka bila kɛrɛfɛ fo ka taa kɛ jugement ko bɛɛ banna pewu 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 ni jugement kɛra waati mun na k'a ye k'a fɔ ko Sidiki k'a nɔ t'a la a ka 15 millions o bɛ ta ka d'a ma nka n'a yera k'a fɔ k'a nɔ b'a la ala k'an kisi a bɛ ye k'a fɔ o kɔnɔna na o 15 millions o bɛ se ka di ani maa mun bɛ ɲɔgɔn na an ka dugawu de ye hali bi ala ka seliji bɔ a ko kan ala ka bɛn na a ko kɔnɔ o de y'an ka laɲini ye o kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko nin ko mun n'a kɛra Sidiki bilala fɔlɔ de k'a yira k'a fɔ danaya mun n'a kun sinsira a hakili b'a la k'a fɔ a ka avocat kun ye wulikajɔ sabati ni ka se ka taa liberté provisoire ɲini a yirala k'a fɔ a fɔlɔfɔlɔ mun n'a ɲinina o rejetera u tilala ka wulikajɔ sabati tuguni
kata cour d'appel la ka liberté provisoire kelen ko demander an ka Mali charia bolo fɛ o de ko sabatile filɛ bi tarata dunya fɛ u ko ka kɔnfɔ la ko nin ko mun n'a kɛra ko hali bi an ma don fond kɔnɔ dɛ fond kɔrɔ an ma don a kɔnɔna kɔnɔ hali bi ni forme de an ma don fond kɔnɔ fɔlɔ fond kɔrɔ Sidiki yɛrɛ ma lamɛn fɔlɔ a ma lamɛn k'a ban pewu pewu fɔlɔ k'a fɔ mun b'a yɛrɛ fɛ tara jo b'a la jo t'a la k'o ma ban fɔlɔ maa si tɛ se k'a fɔ k'a nɔ b'a la walima k'a nɔ t'a la baaraw de bɛ sen na juge d'instruction o b'a ka baaraw la fɔlɔ u bɛ ko ɲɛɲiniw na n'o ye Sidiki wele don min na k'a mago nana jɔ o la weleli nana kɛ a ye Sidiki ɲininka k'a ɲininka ka ko la a nana ye k'a fɔ Sidiki jo t'a la a bɛ sɔrɔ ka ko in bila ka taa jugement la a bɛ jugement dɔw fɔ o don de sa bɛɛ bɛ t'i yɛrɛ défend ani maa mun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Mama Sita n'a ka mɔgɔ ye olu ka avocat ani Sidiki yɛrɛ ka avocat u bɛ sɔrɔ ka t'u jɔ sisan jugew ɲɛkɔrɔ ni ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn défend sisan nka u y'a ye k'a fɔ n'a welela k'a ɲininka k'a yira k'a fɔ ko a jo b'a la ko yɔrɔ dɔɔni bɛ yen sɔsɔli dɔɔni b'o la nka n'a yira k'a fɔ k'a nɔ t'a la o ye ko in sɛmɛnen o cogoya la 15 millions in u bɛ ta ni ka d'a ma donc k'a yira k'a fɔ u y'a yira cogo min na u b'o o de wele u ka sariya gafe kumaw la ko ordonnance non lieu nin ko in de bɛ sen kan k'a yira k'a fɔ Sidiki Jabate kɔni a taara ka denbaya kɔnɔ n'i ma fili nin waati in na sabula an kun ye roi 12-12 wele roi 12-12 ko olu bɛ ka taa nɔ nka an bɛna roi wele sisan an bɛna wele rapidement roi 12-12 k'a ɲininka ko bɛ cogo jumɛn u ni Sidiki taara so wa tari lafiyaw nana wa ko bɛ cogo jumɛn nisɔndiya jumɛn bɛ olu yɛrɛ kan olu minnu ye Sidiki kɛrɛfɛmaw ye u bɛn'o fɔ an ye nka yan'o cɛ n bɛ ɲɛsin dusu ma dusu anw taara Wasolo jara kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ e ye dɔnkilidala i kan ka tɛmɛ yan'an ka se ka roi 12 sɔrɔ n bɛ fɛ i k'a fɔ n ye i ka dɔnkilida kɔnɔ i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a daminɛ na ka na bila parce que an y'a ye i ye denmisɛnnin ye i fɛlen don Wasolo mara la kosɛbɛ yan foyi la bɛɛ de b'e wele don o don an yɛrɛ taara i tɔgɔ de fɔ an ye k'e de fɛlen don yen san kosɛbɛ wa an y'a ye fana i ye denmisɛnnin avenir b'i la maintenant gɛlɛya jumɛn nana i ka ko kɔnɔ fo ka n'i koja yan foyi lakaw ye an bɛ waati min na ko sisan. ok Thierno a diyara n ye n bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na i komi bi ka daminɛ ne fitinin depuis ne san 5 ne ye dɔnkilida daminɛ depuis ne san 5 san 5 e dɔnkilida daminɛ awɔ Allahu akbar n bɛ sigi ka file ma fɔ ka bɔ o la ka na dɔɔni dɔɔni tun bɛ taa fɔliyɔrɔ mansaw yɛrɛ de tun bɛ fini don na n bɛ jouer i mansaw bon n t'olu la ka na avancer dɔɔni dɔɔni ne da kan de kɛra n ta ye mɔgɔ ma ne kalan fana mɔgɔ b'e kalan mais i ye gɛlɛyaw sɔrɔ a la bon n bɛ se k'a fɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ n bɛ se k'a fɔ n ma gɛlɛya sɔrɔ fana parce que la an bɛ don min na i komi bi i tɛ se ka taa ɲɛ n'i ma gɛlɛya sɔrɔ mɔgɔ ni fɛn fɛn i bɛra fɛn fɛn i bɛ avancer la a ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ fɔlɔ yan'a ka avancer dɛmɛbaga ko gɛlɛya dɔrɔn pe de tun bɛ n na fɔlɔ sinon tiɲɛna n bɛ se k'a fɔ n ma gɛlɛya fɛn sɔrɔ fɔlɔ mais n'i ma dɛmɛbaga sɔrɔ dɔrɔn a ma nɔgɔn o de gɛlɛya dɔɔni tun bɛ n na d'accord o gɛlɛya de tun bɛ na mais bi n bɛ Ala fo mais bi kɔni alhamdulilayi donc nɔgɔya donna ko la d'accord a tɛ tɛmɛ o kan donc o b'a yira k'a fɔ i y'o gɛlɛya mun sɔrɔ a banna mais bi o kɛrɛfɛ donc an bɛna don ɲininkali tɔ kɔnɔ nka yan'o cɛ an bɛna roi 12-12 wele an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sisan ale b'a da don nisɔndiya mun b'u la ko in kɔnɔ Sidiki ka bilali kɔnɔ fɔlɔ i y'a mɛn donc Basiri Danbele salamu aleykum. Waaleykum salam. somɔgɔw bɛ di. tɔɔrɔ su la. tari baasi t'i la kɔni. nba. an y'a mɛn bi ko Sidiki bila la an ye wulikajɔ sabati an y'a mɛn ko c'est confirmé maintenant a ko bɛ sira jumɛn kan an kun y'a mɛn ko e yɛrɛ kun ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka taa nɔ MCA la walasa aw ka se ka taa so a ko bɛ sira jumɛn kan sisan. bon n bɛ maliyɛn cɛ n'a muso fo yanni n ka kuma n bɛ mɔgɔ minnu fo maliyɛnw bɛɛ folen kɔ n'olu ye maliyɛn ye n'u kan ka fo u ka maliyɛnya la que moi-même je suis fier de eux o ye Mali justice ye. Mali justice. an bɛ justice fo u barika da nka fɔ bi n b'a dɔn k'a fɔ an ka juges ye hɔrɔn ye n b'a dɔn tiɲɛtigiw don n b'a dɔn u bɛ tiɲɛ de dɛmɛ n m'a fɔ kuma in kɔnɔ fɛnɛ k'a fɔ ko nkalon dɔ dalen tun don anw na u tiɲɛ dɔ fɔlen don an na mais liberté ye mɔgɔ bɛɛ ka droit ye kosɛbɛ ni tribunal sɔnna k'a fɔ k'u bɛ adamaden dɔ ka hakɛ d'a ma u kan ka fo o la ni ye tribunal fo ni maliyɛn ni diɲɛ cɛ n'a muso bɛɛ fo ka africain bɛɛ fo minnu bɛ Afrique ani minnu bɛ Europe ni Amérique ni Asie ni diɲɛ fan o fan fɛ
u ye dɛmɛ min kɛ Sidiki ko la Ala dɔrɔn de bɛ se k'u sara n bɛ tila ka aw ouverture média précisément Tchorno n b'i fo i kun n'a faga ne nɔfɛ don min na i taara bisi la yanni bɔ k'i position réelle dɔn nin ko la dɔw taara k'u bɛ taa i attaquer mais a don i y'a bɛɛ muɲu ko i nana artiste ka ko de la bon bi n'a fɔra ko bilali ko e yɛrɛ bɛ ka weleli kɛ o la o kɔrɔ ye hali bi an bɛ Ala deli Ala ka barika don ouverture média la Ala ka barika don Mali artiste bɛɛ la artiste bɛɛ précisément jeliw Mali jeliw n b'a dɔn k'a fɔ bɛn tun bɛ Mali jeliw ni ɲɔgɔn cɛ mais nin ko la jeliw y'a jira k'u ye fa kelen ani ba kelen ye olu den ni kelen tɔɔrɔla kelen tɛ sunɔgɔ Sidiki jatigi cɛ n'a muso Sidiki jatigi foyi tɛ yen min ye Sidiki bila nin ko in na a bɛɛ y'a jira ko vraiment ni Sidiki sara yɔrɔ min u bɛ sa ye mais ko kɛra cogo o cogo dɔ bɛ wuli k'i jɔ ɲɛfɛ o kɔrɔ tɛ k'i kelen ye fɛn bɛɛ kɛ mais Sidiki jatigi bɛɛ y'a seko bɛɛ kɛ alhamdulilayi Sidiki bɔra ne yɛrɛ taara a nɔfɛ o kɛra a yɛrɛ ka laɲini de kɔnɔ a yɛrɛ ko Basiri don min na n bɛ taga kaso la e de dara n kan ka taa n bila kaso da la a bi bɔ don e de ka taa n ta ka bɔ nin ye bon o layiru minnu m'an cɛ ne fana y'o layiru dafa pour que ka taa nɔfɛ ka taga bila mais actuellement a bɛ min actuellement a taara u ka duba la comme u ka jɔnw sigi bɛ k'a kɔnɔ a taara duba la ka taa foli kɛ yen même temps foli wɛrɛ dɔw tun b'a bolo a b'u kɛ mais ni a libéré la ne yɛrɛ b'a programmer an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ détail minnu tɔ b'a la a b'olu di parce que an bɛ yɔrɔ min na tellement k'an content n'an m'an farati ka kuma yɛrɛ an bɛ don fili la an bɛ dɔ fɔ min yɛrɛ man ka fɔ an bɛ maliyɛn cɛ n'a fo ka musow fo ka cɛw fo ka ivoiriens fo précisément les ivoiriens parce que les ivoiriens an b'u fo ivoiriens ye min kɛ u ye juru don an maliyɛnw na fo ka taa an sa ivoiriens ye juru don maliyɛnw na ka juru don Mali artiste bɛɛ la fo ka taa an sa vraiment an bɛ ivoiriens fo précisément dire que Roi Doudou salue toute la Côte d'Ivoire au nom de la famille Sidiki Diabaté, au nom de Toumani Diabaté, au nom de tous les Maliens, vraiment merci. Où ça va t'embouler quoi? D'accord. Maintenant, donc, pour le moment, donc maintenant, Krofol Laban, même Bibolo, et Kanyeshi, Alibi Kotola, Basidi, Roi Doudou. Bagno de Congo, Alibi Ami, Andigibanga, tribunal de cas. D'accord. Le tribunal est mort fouillé, Minkepi. Jusqu'à présent, on compte beaucoup sur eux. On va à la délai à nos communes. Alibi à la carte bantée. Ami à la délai, mire plaignant. À la carte hakli mandama. Ka miri ka fo de la jeminke. O jenka manimbolo ka sigi ka beno soro. Ko ni jalagi ko ne tola. O ka ben parce que de la ka je. O ka miri dunuma mina nu yo ke ɲɔgɔn fɛ. Ala ma kɛ ala ko kan mais u ka miiri o don kama ka bɛn sɔrɔ nin ka la nin ka kɛ nin ko bannen ala k'o kɛ en même temps Sidiki ka fani o fani bɛ yen i bɛ Sidiki fɛ i bɛ se ka Sidiki kanu n'i kana nin kɛ kɛlɛkɛko ye ala ma mɔgɔ foyi da ala tɛ kasara dɔ s'i ma n'a ye tɔgɔ d'i ma a bɛ tɔgɔ tiɲɛ dɔ s'i ma n'a ye kɛnɛya d'i ma a bɛ bana s'i ma n'a ye sɔrɔ k'i la a bɛ kɔli k'i la n'a ye fɛn fɛn s'i ma n'i sera a kɔrɔ fɛn wɛrɛ b'o bɛɛ kɔfɛ min ka bon ni nin an bɛ ala deli ala ka kɔ lagali kisi di Sidiki yɛrɛ ma ala ka kɔ lagali si da an bɛɛ lajɛlen a ye mun kɛ an bɛ baraji. Merci beaucoup Roi Doudou an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'an bɛn waati wɛrɛ. D'accord nin kun ye Roi Doudou ye maliyɛnw a bɔra ka a ka kɔrɔfɔw mɛn Roi Doudou ale ye entrepreneur ye en même temps a y'a fɔ cogo min na ale taara Sidiki Diabaté bila don min na a bɛ taa kasobonba la ka tila ka taa nɔ a ye mun fɔ k'a bɛ ouverture média fɔ an b'u yɛrɛ bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ne ni n ka équipe don min na an bɛ taa bisi la
a y'a fɔ cogo min na a kɛra ten donc an bɛna agresser jamakulu fɛ u y'a yira k'an na k'a fɔ ko an nanen don kana kunnafoniw ɲini mun de la donc mɔgɔ ye gabakuruw ni bamuruw ni mubiyɛnw ta ko fo ka ne ni n ka équipe agresser a don tiɲɛ don an dimina kosɛbɛ a tɛna kɛ masiba ye nka Basiri Danbele ale de bɔra a don ka fara polisi damadɔ kan ka mɔgɔw hakili sigi ani ka fara Sidiki yɛrɛ dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen ko Bala u bɔra ni ka kuma o don Sidiki Jabate yɛrɛ fana bɔra ni ka se ka kuma jama fɛ ka tila ka yafa deli kɛ an fɛ tuguni k'a fɔ k'a bɛ yafa deli ouverture média mɔgɔw fɛ k'u ka mɔgɔw m'a faamuya donc ko olu de y'an wele pour que ka se ka explication di an ma ko kɛra cogo min na donc an b'u bɛɛ fɔ k'u wale ɲuman dɔn hali bi Ala ka faamuyali la donc émission bɛna s'a kuncɛ la Dusu Balo donc i ma tila dɛ i bɛna tila k'i kan de bila tuguni i y'anw ka artiste de ye baara de bɛna daminɛ i labɛnnen don wa maliyɛnw de ɲɛ b'an na bi u bɛna ne dɛmɛ anw ka se ka dusu kɛ Mali star ba ye wa a dun bɛna kɛ clipw bɛna kɛ i ka son fɔlɔfɔlɔ mun n'an bɛna lancement kɛ jamanadenw bɛ bɔ a kalama o tulo b'an na an bɛ clip duman k'a la ka photo kɛ k'a déposer Mali télévision fɛn fɛn bɛ yen radio so fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ bɛna an dɛmɛ nin ko in na u bɛɛ b'a kalama ka ban dɛ an y'u bɛɛ kɔrɔkɔri ka ban donc ko c'est à dire que kulonkɛ ko tɛ baara de bɛna daminɛ i labɛn bɛ wa i labɛn bɛ i bɛ se ka kɛ Umu Sangare filanan ye Mali kɔnɔ wa ni masa sɔnna ma d'accord donc Dusu maintenant mun de ka di Dusu ye kosɛbɛ mun de ka di ye réellement dans la vie Thierno fɛn min ka di ne Dusu ni ye bi o ye n ka dɔnkilida ne i ka dɔnkilida ye awɔ d'accord ka se k'an dɛmɛ n ka kɛ i komi an ka tanti sugu Umu ka Mali kunnawolo ani ka Wasolo kunnawolo wa n tɛ ɲinɛ n bɔyɔrɔ kɔ n tɛ Wasolo zari bila mɔgɔ ye fana i t'o bila mɔgɔ ye ayi a tɛ tɛmɛ nin kan d'accord donc maintenant émission sera yɔrɔ n bɛ fɛ k'i kan bila tuguni i ka kan dɔ bila rapidement seconde damadɔ a kana janya k'a yira tuguni k'a fɔ ko Dusu Balo désormais Umu Sangare numéro 2 Mali kɔnɔ ni y'o wulitɔ de y'an bolo yan anw bɛna dɛmɛ mun b'a to a ka se ka i fana ka se ka se Australie i ka taa wasolon voli kɛ Australie i pɛrɛn bɛ wa i ka se ka se New York i ka taa wasolon voli kɛ Kamalen Ngoni ka taa foli dɔn kosɛbɛ i ka taa Paris i ka taa Bordeaux ninnu c'est à dire que nin dugu duman ninnu quoi ka taa an ka wasolon voliw kɛ a nafa ka bon kosɛbɛ donc i kan fili tuguni Morila nana mori koyi ma mori wilene Dusu a kɛ dɔn dɔɔni nana mori gode kosɛbɛ Morila yo nana wa kelengo wasalo dawnyele nyada nana wa kelengo wasalo jamanyele nyada nana wa kelengo komali dawnyele nyada nana wa kelengo sigina goro tiri banake wala nana wa kelengo lale turo lale mbula manake wala nana wa kelengo sigi kururo lale tule manake wala nana wa lufeya Jorina jaile nenawa mori kode Quelle sera votre voilà d'accord merci beaucoup merci mais ne madala ka foko bafu roti e kay ngono fiyo ne madala sabula kay nga bunjugo muna wa kadi vraiment albi ala ki korori kay donc bara bina damene maintenant i ka numéro do bi bolo wa ni mo mo bi la konyo la folo yani anga bara dabne wala ma dengulu le kata wasolon volike o numéro bi an numéro bi o yi combien ne ba fe Nyini, il est certifié. Certifié. Ka 5 ta. Ka 5 ta. Ka 9 ke. Ka 9 ke. Ka 9 ke tuguni. Ka 9 ke tuguni. Ka 5 ke. 8. 8. 5. 5. E trama chaya. Ne ka sega ka tuguni ta. Ne bolo ninja. Eze mata. Ah. Eze mata wa buga numéro do dam. On sega ka tuguni certifié. Certifié. 5. 9 fla. 5. 8. 5. 5. Aoudou. C'est-à-dire que 77, 59, 95, 85. Ni wolo drobi so. Merci beaucoup Dusu. Ala kan to nyogonye. Malian ni ne kume ambolo bi chorno décret la ko chorno ka wala wala ambe foli bla aw jamana dion kilegele na beye. Ka fo ali bi amba fo jamana ni ala ka ken an sagoyi. Mali ala ka ja. Anga la nyini fenve Mali kola ambi do kala ka be sabati. Ni wati na kuma anya nyefo chuku muna amfra me sider jamakuluka. Ambe Dusu kun kambe ni ko ina ka sabu ke abi cham kan mineni na ninga ta ba mako kasubombala ni chuku ina. Anya korofo me ngamina laja ko bi sira jumen ka folo. Mana de depo anya me ko de daraka. Ngamina laja ko bi sira jumen ka ambi fe vraiment selji ka bo akula ko ka seka ngoya. Mumba to février ka seka na abi cham soro du kulin kan tukuni odi anga la nyini. Alibi alaka Malija alaka Malitanye. Merci à toutes et à tous. Akambe watu wera akunja ni kanduma wera tukunde parce que kainga diko sobe nera desebe ka fari kaina kwa Dusu do reke tukuni anga kunja noyi iyo semeyiri ye joye joye jai semeyiri ye wa
Kodinya kuna sama iribani Jono njayine seme iriyewa Dusubalogo Kone seme iri maban falande Alima wolo deni kon seme iri yoye Ayekene jigiye chorna naga chedeu Ayekene jigiye bamanyare Jiki kadinye dongele faye Chori no faye dongele Jiki ya barabare Bamakolo gogo Alagan jugu kana Alagana jugu taya Duso babalo kono yaudala Iye Sewe iri ye Joyema Alima dengo Seme iri ye Maliyendu ye Kone nego Kone seme iri mambane Masirna dawo Seme iri ye Yanfola kauye Iyo Seme iri ye Joyema Maliyende ule Seme iri Ami yanfola kau befo Dauda Jakte amba fo Ami Abu Jakte fo Ami foli la se dutiga kau mano sirvila kau Vraiment albi ala kanto nyoye Vraiment wallahi bise dum dala Wallahi Mama ogiste do tuge nyabodi Ami nyombolo Wa ko bi inshallah Merci beaucoup à toutes et à tous Ala ka dugu nyuma je Au revoir